Ambalima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna bisimila ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlen kɛnɛ kan min mina walawalali caman kɛ aw ye Mali minisiri min ni o ka caw bɛnnen don denmisɛnw kunkan ko ɲɛnabɔli ma Mali jamana gouvernement ka babu sentigi Amadu Koyita a y'a ka ladala kunnafoni di kɛnɛ o sigi ko 7nan ɲɛnamaya ka bɛn tarata ma dɔgɔkun kɔnɔna na Mali jamana gouvernement ka kunnafoni sɔrɔ soba kɔnɔna na bɛn kɛra fɛn minnu ka minisiriw ka ladala sigi tɛmɛnen na a da sera o kɔrɔfɔw ma ni ka ɲɛfɔli k'o la ani fana minisiri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a kun bɛ taama min na ka ɲɛsin Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla ani a camancɛla marabolo dɔw ma ka se ka walawalali kɛ olu fana na da sera olu bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ an ka jɛ an k'olu lajɛ. Délégation belebeleba kunna minisiri députéw an taara yɔrɔ mun na yɔrɔ ressortissants ani kunnafonidilaw an taara tournée la n'an b'a fɔ ma ko mission a mission daminɛna jeudi don a fɔlɔ kɛra Tessalit an kunbɛnna Tessalit Mali danbe kɔnɔna na an kunbɛnna Tessalit badenya kɔnɔna na an kunbɛnna Tessalit sinjiya kɔnɔna na an ni Tessalit ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye État ka représentant minnu bɛ yen ani Tessalit député ani Tessalit maire ani Tessalit jeunesse ka représentant ani Tessalit musow premier ministre n'a ka délégation an n'u ye ɲɔgɔn ye an ye hakili jakabɔ kɛ jamana taabolo kan an ye min ye dɔrɔn a bɛ maa hakili sigi an ye min ye a bɛ maa jigi sigi nin b'a jira k'a fɔ ko baara min daminɛna sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'a signena n'an b'a fɔ ma ko bɛn lawali sɛbɛn k'a fɔ ko Tessalit population olu hamina ye min ye o ye o sɛbɛn bɛ se ka lawaleya cogo min na an bɔlen Tessalit an y'an kunda Kidal kan an b'a dɔn maliyɛn caman bɛ duwabu la pour que Kidal étape ala k'a kɛ bɛn kɔnɔ ala k'a kɛ basigi kɔnɔ ala k'a kɛ jamana ɲɛta hakilina kɔnɔna na an bɛ ala fo an bɛ ala barikada délégation sera Kidal le ma fili 10 heures kuma an kunbɛnna Kidal i n'a fɔ an kunbɛnna cogo min na Tessalit an kunbɛnna Kidal an balima minnu bɛ Kidal u y'an kunbɛn k'a fɔ k'u badenw nana u y'an kunbɛn k'a fɔ k'u sinjiw nana u y'an kunbɛn fana k'a fɔ k'u nisɔndiyara ko Mali gouvernement nana donc ala barika la Kidal étape la an taara an ye ɲɔgɔn ye fana kɛ an ni Kidal responsable n'o ye ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye Kidal armée locale u ka ɲɛmaaba an n'o ye ɲɔgɔn ye an tilala ka taa fana ka lajɛ kɛ ani Kidal gouverneur ani SEMA représentant ani denmisɛnninw ka représentant musow ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ka représentant ani fana société civile n'o ye minnu tɛ politique la mais olu fana ka baara ye jamana u jɔyɔrɔ bɛ jamana ɲɛtaa la an n'olu ye ɲɔgɔn ye an ye min kɛ kuma na a bɛ heure 2 heure 3 bɔ a bɛɛ kɛra bonya kɔnɔna na a bɛɛ kɛra badenya kɔnɔna na a bɛɛ kɛra sinjiya kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an b'a dɔn an bɔlen Kidal ka segin ka na Tessalit ka avion ta ka na Gao maliyɛn caman nisɔndiyara an bɛ min fɔ fana ne Mali kanu misikara jarati bɛ maa o maa dusukun na n ko Mali kanu misikara jarati n'a bɛ maa o maa dusukun na Kidal étape ni kɛlen badenya ni sinjiya kɔnɔna na a diyara bɛɛ de an ka jamana y'o de fɔ n ko hali ne kɛlɛ tɛ yɔrɔ minnu na n'an ka jamana ɲɛmaaw taara yen u bɛ taa fɔlɔ u bɛ taa dugutigi fo u bɛ taa fana an ka ɲɛmaa coutumier minnu bɛ yen u bɛ t'olu fo u bɛ taa alimami fo donc o de y'an ka jamana taabolo ye donc o de fana y'a kɛ Kidal étape ala barika la an taara an seginna mankan foyi ma k'a la mankan foyi donc an bɛ barika da ala ye Kidalikaw ye min fɔ an ye u ye laɲini dɔw kɛ u ye laɲiniw kɛ ni ala sɔnna ma fana a laɲiniw ye mun ye a laɲiniw ye denmisɛnninw ka baara ko ye a laɲiniw ye mun ye a laɲiniw ye musow dɛmɛni ye a laɲiniw ye mun ye a laɲiniw ye fana kɛ yɛrɛw ka baarakɛlaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ye laɲini fana kɛ fana o ye mun ye n'an b'a fɔ basigi o bɛ se ka na cogo min na gouvernement ɲɛmaa n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye a ko ni ala sɔnna ma fɛn o fɛn bɛ se ka taa parce que jamana ni bɛɛ de ye kelen maliyɛn bɛɛ de ye kelen maliyɛn bɛɛ n'a ka hakɛ inshallah ni baara o baara kan ka kɛ pour que ni laɲiniw bɛ se ka sabatiya o baaraw bolo bɛ da nka min fana fɔra ka fara o kan a fɔra fana n'i y'a mɛn ko i bɛ ni laɲiniw la sabati o b'a sɔrɔ basigi nana a ka kan o fana k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ni jamanadenw bɛɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma
pour que gɛlɛya min b'a kan an ka se k'o wuli ka bɔ an kan n'an taara an ka CDJN lajɛ n'o ye baraji dɔ bɛ ka dilan yen nɔ n'a baraji banna kalo 4 de tun tora a baara ka ban a baara yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 100 la kalo 4 de tun tora n'a baara banna tari ba 68 o de kan ka se ka la baara pour que malo sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na baganw fana bɛ se ka balo yɔrɔ sɔrɔ cogo min na an ye maajugu minnu fɔ olu de ala minɛ ka taa machine minnu bɛ yen ka taa tasuma bila olu la donc premier ministre taara lajɛ ko ni ala sɔnna a ma fana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ tuguni inshallah sɔrɔsi min ka kan pour que k'an ka zone stratégique n'o y'an ka yɔrɔ nafamaba bɛɛ militaire hakɛ min ka ca n'o y'an ka finiti min ka kan ka se ka yɔrɔw lakana inshallah o disposition bɛna ta k'o kɛ a tournée fana bɛɛ senfɛ premier ministre tilala ka sigi kuma kelen kan k'a fɔ ni ala jɛra n'a ye juillet kalo 29 ala ka jɛ kɔnɔna na an ka kalafili a bɛ kɛ wa a bɛ kɛ Mali fan bɛɛ bɛɛ k'i labɛn an kɔni taara fan o fan ka taa Tesalit ka taa Kidal ka na Gao ka taa Tombouctou ka taa Koro Bankas Bandiagara Djerne an ye min ye population bɛɛ labɛnnen don ka kalafili nin kɔnɔ parce que n'an ma kalafili nin kɛ a bɛna ni gɛlɛya b'an ka jamana ma wa ni ala fana jɛra n'a ye a kalafili bɛ kɛ. Sigi dɔ kɛra Bamako meriba kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka bɛn arabadon ma sigi in kɛnɛ kan a laɲini kun ye fɛn min ye baara bolodali min ni o bɛ ɲɛsin ɲaman bayɛlɛmali ma ka se ka olu baara bolodali ninnu k'olu baaraw ɲɛfɔ baara in a bɛna kɛ fondation Ardo de fɛ ani Bamako yan nɔ meriba olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmɔgɔya a kun bɛ Bamako meriba yɛrɛ de mɛri bolo an ka jɛ an ko sɔrɔlenw lajɛ. Kabini san 2014 waati fondation Ardo bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa ka ɲamanw cɛ maaw ni ka se ka kɛnɛya jamana faba kɔnɔ ani marabolo kɔnɔ o de kadara kɔnɔ fondation Ardo ma ɲɛma nin ma kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a sen ka cu an ka Bamako faba kɔnɔ walasa hakilina minnu b'a la ani an ka jamana ɲɛmaw u ka se ka sigi ka fɔ kow kan walasa u ka laɲiniw yɛrɛ ka se ka sabati fondation Ardo ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ sigida ɲɛmaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o baara la. N'a hakilila fɛn min don a bɛna fara an ye baara min daminɛ donc ni maa nari dɛmɛ i ka baara la foli bɛ k'ale tigi de parce que a bɛna i ko nɔgɔya i bolo kuma caman b'a fɔ aw ye aw minnu bɛ laseli kɛ n ko ni donni gɛrɛla cogo cogo n'an y'a tila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛgɛya bɛɛ kun n'a fɛgɛra an bɛɛ kun a b'an ka baara sabati awɔ ninnu nana an dɛmɛ o sira de fɛ u k'u b'a daminɛ commune 2 la ni commune 2 député ni commune 2 maire ye ani u dɛmɛbagaw donc u bɛ kan k'an bɛɛ de dɛmɛ parce que n'i ko i bɛ commune 2 dɛmɛ commune 2 n ye min fɔ sisan n ko Bamako sigibagaw bɛ yen de don o don sɔgɔma a ka ca ni miliyɔn tila ye minnu bɛna don commune 2 la ka na baara kɛ o kɔrɔ ye mun ye ko commune 2 de bɛ bɛɛ bisimila awɔ wulada fɛ bɛɛ bɛ t'u ka so u bɛ soli ka na donc n'u nana non seulement commune 2 yiriwa mais bɔ commune 2 fana nɔgɔ o donc u bɛ ɲama minnu to yen an bɛɛ de bɛ jɛ ka taa donc n'an bɛɛ dɔɔni ta a la k'a fɔ doni a tɛ commune 2 dɔrɔn kunna mais a b'an bɛɛ de kunna awa nafa bɛ s'an bɛɛ de ma donc olu nakan y'o de ye donc an k'an bolo don an yɛrɛ kɔrɔ wala tɔw ka se k'an dɛmɛ k'an bilasira. Déchets minnu nana k'u valoriser maire y'an dɛmɛ district maire y'an dɛmɛ commune 2 députés y'an dɛmɛ commune 2 maire fana y'an dɛmɛ donc an nana an bɛ déchets valoriser k'a kɛ compost ye k'a kɛ essence ye k'a kɛ tuyau d'irrigation ye pour que ka jamana dɛmɛ économiquement mais ka aussi santé publique ko fana b'a la pour que déchets bɛ mɔgɔw bila bana min na o fana ka ban et puis ka denmisɛnninw fana ta baara la ka musow ta baara la donc a bɛ bɛɛ dɛmɛ a baara in bɛ ta cogo min na n'an y'a daminɛ dɔrɔn an bɛ fɛngɛ information di mɔgɔw bɛ nous présenter entretien bɛ kɛ a bɛ mɛn dɛ a bɛ 100 ans 50 ans a b'o de kɛ. hakilina in fɔra jamana faba mairie fɛ ale min ka famaw la ni projet in bɛna kɛ sababu ye ka baara ɲini denmisɛnw ye ani ka se ka yɔrɔw saniya. An bɛ ɲamanko la depuis kuma jumɛn an b'a fɛ ka taa laban nin de ye ɲama nafa min b'a la o ka dɔn a ka yɛlɛma ka kɛ charbon ye yiritigɛ ka dabila a ka yɛlɛma ka kɛ nɔgɔ ye pour que sɛnɛkɛlaw ka se ka nɔgɔ sɔrɔ nɔgɔya la a ka nɔgɔya ka kɛ énergie ye a ka yɛlɛma ka kɛ énergie ye dɔ ka fara an ka courant fanga kan a ka nɔgɔya ka kɛ gaz ye dɔ ka bɔ charbon ko la donc n'a fɔra mɔgɔ sɔrɔla n'u sera ka o baara kɛ san 1 san 2 ka na anw fɛ yan an tilala sisan an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka mun fɔ an bɛ ala fo ka barikada Janaba Keita min kɛra sababu ɲuman ye ani commune 2 députés Adi Ɲagando ani Karim ani commune 2 maire Aba Ɲari an b'u fo k'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakoka bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka hakili kɛ kelen ye n'o kɛra an b'a sago sɔrɔ.
an b'aw la dɔnniya k'a fɔ commune 2 de bɛna kɛ commune fɔlɔ ye Bamakɔ kɔnɔ commune min garijɛgɛ bɛna don nin baara kofɔlen ninnu na n'a kuntagala bɛ janya san caman kɔnɔ. Baarakɛ jɛkulu min bɛ wele ko BIPREM faso ko olu ni u baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ Canada jamana kɔnɔna na H2O ani FEVER u bisimilala silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba Asid Sherifu Usman Madan Haidara fɛ a ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu la baara bolodalen min ni o bɛ olu bolo ni a bɛ jiso 52 jɔli baaraw kofɔ ka kɛɲɛ ni olu baaraw de u nana ka na duwawukanw ani bilasiralikanw ɲini karamɔgɔ Haidara fɛ an ka jɛ an k'o sɔrɔlenw lajɛ. Ni sanima mina ye ji sanuma ye tɔn min bɛ wele ko bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali faso ko BIPREM a kɛn bɛ ka baara dɔ boloda ka ɲɛsin Mali jamana mɔ jiso 52 o baara bolodalen ko projet 52 fontaine au Mali jɛkulu in kɛn bɛ ka dɛmɛbaw sɔrɔ a yɛrɛ la ka bɔ Canada jamana kɔnɔ don nataw la baaraw n'u bɛna don an ka jamana faaba la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida 4 na o de kadara kɔnɔ BIPREM faso ko tɔndenw ani u dɛmɛbaw ni o ye Canada jamanadenw ye u ye wuli ka jɔ kɛ ka Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛda Sherifu Usman Madana Haidara sɛgɛrɛ a bɛ se ka u bilasira ni ka laban ka dugawu don u ye baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min. O ko nakun wɛrɛ t'u la Mali la BIPREM n'o ye association ye association min wulilen don k'i jɔ ko fo Mali ka dilan association a ye ko caman kɛ n hakili la mɔgɔ caman b'a dɔn mais u ni Canadiens ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ u nalen bɛ de k'u bɛna ji ɲuman k'u bɛna o de di Maliens ma a ji ɲuman ye a bɛ taa sira jumɛn kan u bɛna ka na fɛnw de se an bara yan ji minnu b'an ka dugukolo jukɔrɔ n'a bɛ f'u ma ayiwa ji minnu b'an ka dugukolo jukɔrɔ n'a bɛ f'u ma ko flaque d'eau souterrainw donc u bɛna olu de traiter k'u kɛ ji ɲɛnama ye walasa an bɛ se k'olu min cogoya min na a yiralen don k'a fɔ ko ji min bɛ di Maliens ma bi n'i ye Mali bana sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn worobinɛnaji aw k'a lajɛ a ka ɲi wa a man ɲi wa bɛɛ b'o dɔn hali n'i y'a couleur lajɛ i b'a dɔn ko dɔ b'a la ayiwa BIPREM de y'o ye BIPREM ko n'an ma wuli ka ko dɔw ɲɛɲini a tɛ se ka ɲɛ ten an laban mɔgɔ t'a dɔn a bɛna na min las'an ma donc BIPREM de wulila ka taa se fo Canada ka na ni ninnu mɔgɔ filaw ye nin ye fɔlɔ de ye mais filanan fana u bɛ nalen olu fana bɛ nalen mais u bɛ na n'u nana u bɛ baara minnu kɛ ji la a bɛ yira bɛɛ la bɛɛ bɛ invité aw yɛrɛ télé a bɛ invité a don a bɛ taa aw jɔ aw bɛ n'a ye u bɛna baara minnu kɛ ji la ka ji in yɛlɛma ka kɛ ji sanuman de ye min bɛ min. an delila k'an mɛn karamɔgɔ da ayiwa ale ye diinɛ ɲɛmɔgɔ de nka a bɛ kuma diinɛ tɔgɔ la o de y'an se yan nɔ o jɔyɔrɔ min b'a la hakili b'a la a ka kuma bɛ yen nɔ n'a ko ko diinɛ nana lafiya de kama pour le bien-être de tous bɛɛ ka lafiya adamaden ani baganw ka taa se hali yiriw ma dantanfɛn fɛn o fɛn diinɛ nan'o de hinɛ kama donc n'i ye jiko kuma mɛn o bɛ hinɛ ko fɔ ka taa se ji sanuman ma eau potable a bɛɛ bɛ hinɛ ko fɔ donc o kumaw an y'olu fara ɲɔgɔn kan ka fara jɔyɔrɔ kan ani relation min b'an n'an kelen kelenw cɛ donc ka na n'an jigi sɛmɛyɔrɔ kɛ bon wula na fana an nana dɔrɔn a y'an kunbɛn cogo min na ani foli ka kan an y'a jateminɛ fana k'a fɔ ko in alhamdulilah a diyara ye wa a ye faamuyali sɔrɔ a la a barikalen k'a fɔ hali anw yɛrɛ min b'a la mɛ yɔrɔ dɔ bɛ an b'o faamu a la. Jiko ma nɔgɔ an ka sigidaw la k'a daminɛ Mali faaba la ka taa se marabolow mɔ fa bɛɛ lajɛlen jiko gwɛlɛyaw bɛɛ baara in ma na daminɛ a ka se ka nɔbɔ gwɛlɛyaw ma na ye fa minnu fɛ gwɛlɛyaw furakɛli bɛ se ka nɔgɔya u mɔ cogo min nin n'a ɲɔgɔnna baara fana n'i ma ɲɛ k'i b'a daminɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka dugawu n'u ka dɛmɛ ka ye i nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ baara nɔgɔya maa bolo nafolomugu min bɛna don jiso 52 ninnu jɔli dafɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ni u k'a ma ko projet 52 fontaine au Mali chef wari miliyari 1 ani miliyɔn 500 ɲɔgɔn na o de bɛna don a da fɛ. An ta t'o ye an ta tɛ politique ye an se ye mun ye fasoko an b'o de ɲɛɲini na ni olu y'a b'u yɛrɛ la ka na de même ka fɔ bon an bɛna o dɛmɛ ne la tɛ tɛmɛ o kan donc an bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ an bɛ dugawu ɲini i fɛ vraiment k'an dɛmɛ an kalifabaw la pour mener à bien ce projet. Kɛnɛ bɛ kunjɛ kuma min a Seyɛda Sherifu Usman Madana Haidara kɛlen kɔfɛ k'a ka nisɔndiyaw jira bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali BIPREM fasoko maaw la ani u dɛmɛbaw ka bɔ Canada jamana kɔnɔ a ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin baara taabolo ɲuman ma min bɛ se ka to ji sanuman min da bɛ se sɔrɔ manifinw fɛ. Fasoden ɲumanya jɔli baaraw ani silamɛya diinɛ faamu ɲɛdɔn o kadara kɔnɔna na silamɛya
diinɛ denmisɛnninw olu ka tɔn min bɛ wele ko ijuma u ye kalanbolo dɔ sigi sen kan dɔgɔkun in kɔnɔna na u ko kalanbolo ma ko camp de la jeunesse pour la citoyenneté, l'éducation et la formation islamique. Banambakaw olu ka kalanbolo dayɛlɛn kɔfɛ kɛnɛ in sigira sen kan diokaw fɛ yen nɔ walasa ka se ka olu ka dɔnniw kanguruya. An ka jɛyanko sɔrɔlenw lajɛ. L'Union des jeunes musulmans du Mali Ijuma n'o ye silamɛ denmisɛnninw ka tɔn ye Mali kɔnɔ u ye kalan labɛn kalan min n'a bɛ tali kɛ fasoden ɲumanya yɛrɛ o jogo bɛ se ka sabati adamaden na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Ala ye minnu garijɛgɛ diinɛ kalanw na ani hali minnu ma diinɛ kalan yɛrɛ siraw ta walasa jamana bɛ lahala min na bi an ka se ka segin an ka maliya ma ka kɔn bi ɲɛ faso ka balo fasoden na fasoden e kana balo faso la. O hukumu na Ijuma ye nin baara labɛn n'a bɛ fɔ ko camp de la jeunesse ka denmisɛnninw k'u fara ɲɔgɔn kan ka fasoden ɲumanyaw k'o jogo k'o kalan k'o k'u kunna ani minnu yɛrɛ ka baara ye diinɛ laseliw ye n'o ye wajulikɛlaw ye wajulikɛla yɛrɛ kan ka comportement n'o ye jogo i kan ka jogo jumɛn ta sigida kɔnɔna na jamana kɔnɔna na ne ka se ka kɛ tamasiyɛn ye ne ka kɛ ladegebaga ye maaw ye baara in a dabɔra o kama ɲɛmaaya n'o y'a ko parrainage ye o dira an ka minisiriso 2 minisiriw ma ministre min ɲɛsinnen denmisɛnninw ka koɲa ma ani ministre min ɲɛsinnen diinɛ koɲaw ma n'o ye ministre des affaires religieuses et du culte ye baara in ɲɛmaya dira olu ma hali n'u ma nin kɛnɛ sɔrɔ Ijuma a y'a yira k'a fɔ n'a fɔra diinɛ seli ni sun dama tɛ fasojɔ baaraw de don ni dun ko fasojɔ ko bɛɛ dama ka kan o la o tɛ diinɛ ko ye o tɛ siya ko ye baw an bɛɛ lajɛlen Ala y'an bɛɛ garijɛgɛ jamana kelen min na n'o ye Mali ye ko bɛɛ hami o ka kan ka jamana jɔli ye. Groupe in tun ye 2 ye duwatu n'u b'a fɔ ma les prêcheurs wajulikɛlaw olu tun ye groupe kelen o tun ye an ka alimamuw ani an ka diinɛ laselaw ye groupe kelen dɔ o tun ye an ka silamɛ denmisɛnninw minnu bɛ yen n'Ala m'u garisɛgɛ kosɛbɛ silamɛya kalan ɲɛta la donc o la a bolila fɛn dama dama kan mun ye wajulikɛlaw ta ye wajulu yɛrɛ kɛko ɲuman o bɛ kɛ cogo jumɛn ani wajulikɛla e yɛrɛ kan ka tabiya jumɛn ta ka da kan wajulikɛla yeli yɛrɛ ye message dɔ de passer tɔla ye nka u bɛɛ bɛ jɛ mun na n'o y'an sigikun yɛrɛ o de tun ye citoyenneté yɔrɔ ye o module belebeleba 3 tun b'an bolo module fɔlɔ o tun ye sigida ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na o module 2nan o tun ye an ka drapeau ani an ka faso ngulonmaw n'an b'a fɔ ma les institutions de la république ale module 3nan o ye gouvernement ka fɛn dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma politique de la citoyenneté de construction civile o tun politique kɔnɔ o ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ silamɛ ɲumanya yɛrɛ de ye fasoden ɲumanya ye. Baara in n'a hakilina bɔra Ijuma na n'o ye Mali silamɛ denmisɛnninw ka tɔn ye a baara in a bɛ jamana fan 14 bɛɛ la kɔnɔ ka munumunu nka baara de don min tɛ se ka kɛ tile kelen Ijuma ɲɛma o ka dankan y'a jira k'a fɔ laɲini min bɛ na o de ye k'a fɔ fasoden ɲumanya o sababu tɛ se ka sɔrɔ abada fo diinɛden ɲumanya o de ka sabati bawo n'i ko diinɛtigi ɲuman o ye fasoden ɲumanya de ye. Fasodenw surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeunesse denmisɛnnin kulukunda ani alimami kunda an mago bɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kalan fasoden ɲumanya la n'u b'a fɔ ma ko bonne citoyenneté o ye kelen o de y'an bila nin ko ninnu na donc denmisɛnnin ni alimamiw k'u wele k'u former ani scout musulman maa 200 denmisɛnninw b'a la alimamiw b'a la alimami ninnu ta kun ye pour que ka discours minnu bɛ k'an ka misiri kɔnɔnaw na ka se k'u modérer c'est-à-dire k'a magaya. Diinɛ koɲaw o bɛ ministre min bolo jamana kɔnɔ n'o ye ministère des affaires religieuses et du culte o ka lasigiden o ye kɛnɛ sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ nin hakilina in jara ministre ye a jara gouvernement ye ale nana ministre tɔgɔ la ka na foli ni bonyamasegin kɛ ni k'a yira k'a fɔ ministre so n'o ye affaires religieuses et du culte ye a b'u ka bila la su ni tile k'u dɛmɛ nin hakilina ɲuman ninnu na minnu ni Mali mako b'a la bi. Jona dafa dugu bɛɛ lajɛlen na ka olu former fasoden ɲumanya la ka wajulikɛlaw former diinɛ discours ɲuman na n'o ye discours islamique cɛ modéré min n'a bɛ silamɛw wele silamɛya kanu ma ani ka se ka ayiwa gɛlɛyabilen min bɛ yen nɔ ni maa dɔw kɛmɛ ka silamɛya sɛgɛrɛ da ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka diinɛ kɔnɔ cogo min ne hakili la ninnu ye hakilinaw ye ministère fana b'a la ka baara kɛ hakilina minnu kan bi ka da ka bi jamana kɔnɔ politique nationale dɔ bɛ yen nɔ min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka ayiwa ni dantigɛwale minnu bɛ yen nɔ n'o ye extrémisme violent ye ka se k'o kɛlɛ o kuma o coordination dilen don alhamdulillah an ka ministère ma n'o ye ministère des affaires religieuses et de culture depuis ministère ni Ijuma jɛra Ijuma ka hakilina ninnu bɛ na ministère kɔnɔna la a bɛɛ ye baara ɲumanw de ye minnu bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ jamana yɛrɛ ɲɛtaa la ani jamana yiriwali la o kosɔn an bɛ Ijuma fo
ka yiru la ka fɔ n'ala sɔnna an labɛnnen don toujours ko accompagner nin n'a ɲɔgɔnna initiative ɲumanw na. Ka wala k'a fɔ jo komini a jara u ye kosɛbɛ u y'a laɲini ni kana k'a siɲɛ fɔlɔ ye fiyewu kɛnɛ a kun cɛra ni dugawu don ye ka ɲɛsin jamana ma bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluma min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka bɛn ni olu ka san 26nan kunbɛli ɲaɲani baaraw kadara kɔnɔna ye u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka u ɲɛnamaya ka fɔ musow u bɔra ka caya kosɛbɛ ka na kɛnɛ in kan an ka jɛ an ko sɔrɔlenw lajɛ. Mali muso jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ni o ye coordination des associations et ONG féminines du Mali CAFO ye a ye san 26 sɔrɔ. CAFO ye fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye min sigira san 1992 san. Tɔnba do fana min ni muso jɛkulu caman kelen do ka ɲɔgɔn lajɛ a kɔnɔ. U ka baara fanbaw bi boli fɛn minnu kan. O dɔ ye musow ka nafasɔrɔ siraw kɔkɔrɔma doni ani fara ɲɔgɔnkaliw minnu bi jamana jɔli baaraw kofɔ. Ka fɔ ka ni san 26 ɲɛnajɛw ka fara diɲɛ selege naani musow tɔgɔla don ɲɛnajɛw kan ani bɛɛ fanga nali an ka jamana kɔnɔ ni o ye démocratie ye min ni o baaraw da ɲɛnamayara marsi kalo tile 26 san 1991 Mali jamana kɔnɔ. Nin koba saba jɛra ka kɛ kɛnɛ kelen ye ka fɔ musow bolo kɛnɛ min ni u ye u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ. Wulada in ɲɛnajɛ sigikun an b'an ka anniversaire de fêter anniversaire min ye ka fɔ sigira ɲinan y'a san 26 ye donc ni fɛn o fɛn sera san 26 la c'est que a ye waati jan kɛ donc o de hukumu kɔnɔna na an ye anniversaire kɛ mais a nana ye fana 8 mars ni 8 mars bi kɛ ka fɔ ni ministère de la promotion de la femme de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o waati yɛrɛ de la siɲɛ kelen san kɔnɔ a bɛ kɛ sababuya ye komi n y'a fɔ cogo min na ka fɔ de bi muso jɛkulu fanba bɛɛ ɲɛsigi donc a kan ka an ka kuma yɔrɔ sɔrɔ k'an fɛla fɔ o kɛnɛ in kan. Vraiment ne ka nisɔndiya kɔni tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na le fait que ka fɔ anniversaire yɛrɛ kɛ bi ka bɛn ni 26 mars ye o ye donba fila ye min diyara an musow ye kosɛbɛ parce que 26 mars ye don ye Mali kɔnɔ don min dogolen tɛ donc an fana y'an ka 8 mars fêter ka bɛn n'o ye k'a jira Mali musow bɛɛ la k'a fɔ an ka kafo de bɛ yen nɔ bi parce que an bɛ fɛ k'an sen da kafo kɔrɔ sen da nɔ na sinon an bɛ fɛ ka tɛmɛ u la yɛrɛ donc o de y'an ka ɲɛnajɛ in kun ye bi wa nisɔndiyaba b'an na mobilisation min fana kɛra vraiment a y'an kunna wolo an bɛ foli kɛ ka taa Mali musow bɛɛ ma wa minnu tɛ kafo ko kalama fɛnɛ an b'u bɛɛ wele ka na halisa u bɛɛ ka fara an kan an ka jɛ ka Mali baara ɲɔgɔn fɛ. Musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ni o ye kafo ye a ɲɛmɔgɔba ni o y'u ka présidente ye o y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko nin koba saba farali ka kɛ ɲɛnajɛba kelen olu bolo ko o ye hɛrɛba ye ko k'a sabu kɛ ni lajɛ saba in bɛɛ farali ɲɔgɔn kan ka ɲɛnamaya ka fɔ musow bolo a kɛra kɛnɛ ye u bolo kɛnɛ min ni walawalali kɛra ka fɔ yɛrɛ sigikun kan u ka ɲɛmaaba bolo ni o ye u ka présidente ye ani gɛlɛya min bɛ musolakaw kan fɔ ka taa se u jɔyɔrɔ ma jamanajɔ n'a nasiraw la o bɛɛ kɔfɛ ɲɛmaa tilala ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin musolakaw bɛɛ ma wele min bɛ cɛsiri laɲini ko fɔ. Da in na kɛnɛ an y'a sigi k'an bɛ ka fɔ anniversaire kɛ ka fɔ anniversaire ye le 24 de donc le 24 ma se ka sɔrɔ an y'a reporté k'a bila le 26 la donc le 26 a yɛrɛ kɛra a bɛnna sen ma parce que n'i y'a ye kafo ye kɛnɛ sɔrɔ mun kɛra 26 mars de la 26 mars la révolution mun kɛra Mali la ka na ni fanga d'Afrique ye ka na ni bɛɛjɛ fanga ye donc kafo bɔra bɛɛjɛ fanga in de kɔnɔna la donc an b'a fɔ ko kafo c'est un acquis démocratique donc mais comme bɛɛjɛ fanga nalen na musow ka association cayara donc UNFM n'o tun ye Union des femmes du Mali o disura o bina o taara régime unique fɛ pouvoir comme régime tun ye kelen de o n'o taara UDPM donc sisan nɔ musow ma yɔrɔ sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔ min na donc kafo créera rapidement an kɔrɔmuso dɔw fɛ donc kafo in y'o de coordination des associations ONG féminines du Mali donc association de b'a kɔnɔ ani ONG féminines minnu ye musow ye ou bien minnu bɛ musow ka baara dɔrɔn kɛ donc olu de lajɛlen b'a kɔnɔna na donc kafo in ye kɛnɛ de ye kɛnɛ mun n'an ka kan ka taa masala kɛ ka hakili falen kɛ degun bɛ muso kan n'ala ye kɛcogo mun k'i la e tɛ se k'o bɔ i yɛrɛ la
ala de ye kɛ muso ye k'a fɔ e sigiyɔrɔ la i bɛ tan n'i bɛ tan e dun donna ekɔli la i ka jamana ko i ka tobili k'i cɛ ye nka i kana ne fana dɛmɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ selekɛnna ni musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye 8 marisi ye ka fara bɛɛ fanga nali kan an ka jamana kɔnɔ ani ka fɔ musow ka san 26 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana ye u jɔyɔrɔ fa a ko la kosɛbɛ ni dɔnkili dumanw dali ye ka kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin Mali musow bɛɛ ma. Kayi marabolo kɔnɔ Bafulabe cercle la Mayinakaw fɛ yen nɔ fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko o bolofara min bɛ yen nɔ olu y'u ka lajɛrɛba kɛnɛ sigi sen kan lajɛrɛ in a ye mɔgɔba caman de fara ɲɔgɔn kan yen nɔ an ka jɛ an k'o sɔrɔlenw lajɛ. Ni sigi in baaraw daminɛna ni fatiya kalali ye ka kɛ hinɛɲini ye ka ɲɛsin maaw ma minnu tora jamana kumabɔli kɛnɛ kan. PRVM fasoko ka kuntilenna ye danbe ye danaya ani ladiriya sabatili ye Mali jamana kɔnɔna na. A ka wulikajɔw kɔnɔna na togo min na parti ka laɲiniw bɛ se ka sabati jamanadenw ka lafiya kosɔn ni sigi in bolodala k'a kɛ Kayi mara PRVM fasoko tɔndenw ka kɛnɛ ye Kayi mara kɔnɔna na PRVM fasoko ye ɲɛta sabatilen de sɔrɔ ka d'a kan a ka bolofaraw bɛ cercle 6 de kɔnɔna na. Parti n'o ye PRVM fasoko ye bɛɛ b'a dɔn ko parti ka lagare don récépissé sɔrɔla 2013 parti kɛmɛ ani parti 60 de bɛ Mali kɔnɔ mais ɲinan an bɛ parti 8 na foyi m'o kɛ cɛ minnu farala ɲɔgɔn kan bɛɛ b'a dɔn jamana bolo mun kan bɛɛ b'o dɔn n'i ko politique bi bɛɛ découragera n'i ko politique bi bonya t'a la n'i ko politique ye bi a kɛra lebu ye o cɛ minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko danbe danaya ladiriya Mali ka fɛnkɛ laada kɔrɔ minnu bɛ yen ani Mali ka valeur kɔrɔ minnu bɛ yen ko k'o segin a nɔ la ni ma fili o de faamuyara maliyɛnw fɛ o de baara daminɛna PRVM fasoko fɛ. Ni sigi in kɔnɔna na PRVM fasoko a ka mara Kayi région kɔnɔ o taara ka kalifa parti tɔndenw ma Bafulabe cercle kɔnɔ kalo 6 kɔnɔna na k'a kaɲɛni ni yɛlɛmali ye Bafulabe cercle PRVM fasoko tɔndenw o maa ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko ni jigiya mina min taara ka kalifa Bafulabe cercle ma o bɛn'o jɛniyɔrɔ fin walasa parti ka laɲiniw ka se ka sabati wa a ye foli ni bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin bureau kɔrɔ maaw ma. Bi aw yɛrɛ ye passation ni programme kun ka jan notamment grande section passation kun b'a kɔnɔna na ni o seginna ka na Bafulabe fɛ bureau de jeunes an y'o sigi bureau de femmes Bafulabe tɔgɔ la an y'o sigi mais Bafulabe section yɛrɛ fɛnɛ an sera k'o fɛnɛ bila sen kan pour que fasoko parce que an fɔra président dɔ kɔ min ye passation kɛ ne ma sisan ni ale ye baara min kɛ a baara dan tɛ se ka fɔ an b'an profiter micro la k'ale fo sabula a sera ka comité 500 ni kɔ a ka fanga kɔnɔna na ka se k'o bila sen kan donc a ye baara de di anw ma ni Ala sɔnna anw fɛnɛ ka wulikajɔ bɛ kɛ min ye o de ale ye min kɛ ka se k'o ɲɔgɔnna caman kɛ nka o tɛ se ka kɛ n'ale ka dɛmɛ tɛ an mago b'a ka dɛmɛ la an mago bɛ bureau de jeunes bureau de femmes fɛn fɛn sigira sisan an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la pour que parti ni a bɛ se ka taa ɲɛ. PRVM fasoko o maa ɲɛma Mali jamana kɔnɔ ni o ye Mamadu Umar Sidibe a ye foli kɛ ka ɲɛsin PRVM tɔndenw ma minnu bɔra cercle kɔnɔnaw na walasa ka na nin sigi in kɛ wasa ye wa a ye weledakan kɛ ka ɲɛsin u ma halisa u ka caman fara baara kan mun b'a to parti ka laɲiniw bɛ se ka sabati o laɲini kumaba ye jamanatigiya sɔrɔli ye jamana ka kalata nata la. I ni ce i ka ɲininkali la, n bɛ Sirifula fo ni ɲininkali la bamanankan na. C'est vrai, on a revu de troupes là dans toutes les régions du Mali et dans tous les cercles du Mali. Après ça, on vient aujourd'hui à Bafulabe. Mais Bafulabe a revu de troupes. Bafulabe a une conférence régionale, c'est-à-dire que celle qui fait Bafulabe, il faut se couper. On va nous pour que ça passe à témoin. Parce que un statut qu'on a là, il faut Kaloworo, secrétaire général Kelembe, non, région, on a un Congo, on a espérance de partager. On a bi. Après Kayi, le secteur de Kayi, Bafulabe est témoin. Et c'est Samba qui est à la tête de Bafulabe qui va prendre des témoins pour 6 mois. Elle est tournante et elle est statutaire. Au-delà, il y a un gouvernement fait pour l'élection qui est à Datila. Oui, le 29 juillet 2018. Présidentielle, en cercle Tao, en région Tao, Amina Andado Nimbera, ni Alakadje, Jamana Smalin Konala. Nalakadje, Angon Antato Kela pour Kata Kulubade.
tu daran kun fan bɛɛ wa an tu y'an t'a feere kulubali n'ala ka jɛ ye. PRVM faso ko a ka nin kayi mara sigi kɔnɔna na seereya kan fɔla ka bɔ parti wɛrɛ maaw fɛ wa biro kura minnu sigila sen kan Bafula be cercle kɔnɔ ani kayi mun bɛ tɔgɔ la o jirala jama na walasa ka nin kɛnɛ in sankɔrɔta an ka dɔnkilidalaw kun b'a kɛnɛ kan ka se ka jama nisɔndiya. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma.